Anga foli ni tamni hobe actuel media la jaba jama kulu kala jeli amala dina ka foni anka dogon kibaro wakati sele bakuru bafle la familial chama beke ko sebe bangi kola sili feroka anka jamana konnana wala saga nye soro ageleoka ona seri kafara ademe bawoka ni PSI Mali ni ONG jigika ye campagne do ke bangi kola silika wolo nugu bo ni ale bana ye min be ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ an ka jamana na a bɛ muso minnu na olu sɛgɛnnen don kosɛbɛ bana kofɔlen fɛ an ka ɲinilisow ye ɲinili kɛ nin bana kofɔlen kan ninnu de ye bakurubaw ye an bɛna minnu kɔnɔna kuma walawala aw ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan aw bisimila kokura an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min bange kɔlɔsili fɛɛrɛw matarafali kɛlen don baara ye an ka jamana kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ lafamali bɛ kɛ a ka kuma caman na sigida gɛlɛyaw kunnafoni jantigidaw ka fara fɛn wɛrɛw kan olu kɛlen don sababu ye ka gɛlɛya don a faamuyali la walasa ka waleya in kɛlɛ ONASER jɛkulu ani ka fara a dɛmɛbagaw kan n'o ye PSI Mali ka fara ONG jigi kan ye campagne dɔ kɛ nin bana kofɔlen kan ani bana wɛrɛ ni o bɛ tali kɛ wolonugu bɔ bana ani sinbo bana kan Mali marabolo caman na ni o ye Kucala marabolo ka fara Segu marabolo ani Joyila marabolo kan actuel media ka kunnafoni sɔrɔlen na nin bana kofɔlen kan an ka jɛ ka o lajɛ Nana Kadiya Kone fɛ. Bamananw ko bana kunbɛn o ka wusa ni bana furakɛ Mali la kabini san caman da doli bange kɔlɔsi fɛɛrɛw kuma la o kun ye tanamako ye kamasɔrɔ sigikafɔ caman kɛra a ko la nka o n'a ta bɛɛ a ma se ka faamuya diinɛ kunda ani an ka adamadenya yɛrɛ taabolow la k'a sɔrɔ Mali bɛ jate jamana fɔlɔw fɛ farafina tilebiyanfan fɛ minnu ye sariya sigi bange kɔlɔsi fɛɛrɛw ko la san 2002 waati bi kokura an ka adamadenya kɛcogo o n'a ɲɔgɔnna camanw bɛ k'a to maaw tɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ kafoɲɔgɔnya kunnafoniw ani bange kɔlɔsi fɛɛrɛw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ani sifinnakaw o de okumu kɔnɔ ONASER ni a baaraɲɔgɔnw PSI Mali ani ONG jigi olu ye wulikajɔ dɔ bila sen kan yaasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye bange kɔlɔsi fɛɛrɛw kan ani wolonugu da bon sɛgɛsɛgɛli ani sin t'a kan k'a ta utukalo tile 10 ka taa bila tile 20 na san 2025 mara damadamana i n'a fɔ Kucala Segu fo ka taa se Joyila ma ni fɛɛrɛ ninnu matarafali b'a to muso bɛ furancɛ caman don denw ni ɲɔgɔn cɛ bamanankan la anw b'a fɔ ko bange kɔlɔsi ye seere kɛlɛlan de k'a daminɛ muso jigindon na ka taa bila fo san 2 la normalement muso man ka kɔnɔkura sɔrɔ o ye a wagati kuntagala surumani de a wagati kuntagala jan o be a daminɛ muso jigindon na fo ka taa bila san 5 la normalement o kɔnɔna na muso man ka jɔ kɔnɔkura la parce que n'a jɔra kɔnɔkura la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka a ka kɛnɛya lanɔgɔ a bɛna den min bange fana a bɛ se ka kɛ sababu ye fana o tɛ kɛnɛya sɔrɔ n'an ye bange kɔlɔsi fɛɛrɛ ninnu matarafa a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se k'an ka denw ladon ka ɲɛ a bɛ kɛ sababu ye fana kɔnɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ denba yɛrɛ farikolo bɛ lafiya a farikolo bɛ segin a nɔ na dusu jire ni ale ye feerekɛla ye b'a yira k'a fɔ k'ale kun ye degun dɔ sɔrɔ mun kun kɛlen bɛ k'a kamana gan nka bi ni waleya ninnu matarafalen kɔfɛ a ye lafiya sɔrɔ n'a kun b'a bɛ yɛrɛ ye bange kɔlɔsi ko in yɛrɛ ye o ye kelen fana npogotigi bɛ n bolo o tɛ mɔgɔ dafalen ka n'o fana plan dege pour que bangejan bɛ se ka don fɛrɛngɛ bɛ se ka don ani den cɛ cogo min na n'i m'a plan dege sisan n'a nana dɔ wolo ka fara nin kan sisan k'a sɔrɔ den ma kɔrɔ a bɛɛ bɛ gɛlɛya bɛ kɛ ne de fan fɛ. ka kɛɲɛ ni wulikajɔ in tako 25nan ye bange kɔlɔsi fɛɛrɛw kan ONASER n'a dɛmɛbagaw ye baro sigi kɛ ni o baro baabu kun bɛ bange kɔlɔsi jɔyɔrɔ kan furu kɔnɔ ni o kɛra sababu ye muso caman ye faamuyali sɔrɔ bange kɔlɔsi fɛɛrɛw la a nafaw ani a kɔlɔlɔw kan o min bɛ sɔrɔ a fɛɛrɛw matarafalibaliya fɛ ne faamuyaliba de sɔrɔ a la fɛn caman kun bɛ planning kɔnɔ an ma min faamuya sisan kɔni an ye caman faamuya la sisan kɔni an yɛrɛ b'a dɔn an kan ka min ta sisan min b'an lafiya an yɛrɛ b'a o da kɔnɔ sisan alimɛtikisɛnin de kun bɛ ne hakili wasi parce que ale ye conséquence dɔw kɛ ne na
kuma bi n y'a faamuya. Ne kun ye fɛn kɛ fɛn jugu ye a dɔw kɛ juguman ye ne kun y'a kɛ a dɔw bɛ n'i y'a kɛ ti den sɔrɔ ne kun y'a kɛ kɔlɔlɔ caman b'a la ja i yɛrɛ de bɛ kɔlɔlɔ s'i yɛrɛ ma kɔlɔlɔ tɛ fɛn in na parce que i kan ka t'i yɛrɛ lajɛ fɛn min n'i bi bɛn o bi i b'o du i yɛrɛ la ne min plus plan ne ta i y'a ta heure min o su o heure kelen i b'a ta o la a tɛ komi n'i y'a ta bi su in na sini i b'a ta sɔgɔma ɔ heure de problème si ma i b'a fɔ ko plus plan nɔ don k'a sɔrɔ o nɔ tɛ. Bange kɔlɔsi fɛɛrɛw matarafalibaliya bɛ na ni degun caman ye sɔrɔ kan ani kɛnɛya ko kan. Donc bange kɔlɔsi kɛbaliya a matarafabaliya kɔlɔlɔ baden de b'a la komi n kun y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na a bɛ muso saya caya a bɛ den saya caya a bɛ lujuratɔ caya an ka sigida la kojugu pour que ka se ka dɔ bɔ o bɛɛ lajɛlen na a kan ka ni musow jiginna u ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafa pour que kɛnɛya bɛ se ka sabati u ka gaw kɔnɔna na cogo min na. Ka kɔn i campagne ɲɛ muso caman de kun degunnen don bange kɔlɔsi fɛɛrɛ kow la dɔw yɛrɛ ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a sariya matarafabaliya kan ani kunnafoni jɛli sɔrɔbaliya. I campagne sababuya la san 2025 ONASR ka wulikajɔ tago 21 na y'a to muso 1,046 ye bange kɔlɔsi fɛɛrɛw matarafa. O mun na 56 ye fɛɛrɛ kuntagalajanw matarafa. Kɛmɛ sara la bange kɔlɔsi fɛɛrɛw bɛ 20 ta togodala musow ta jɔyɔrɔ la. Duguba kɔnɔtaw i n'a fɔ Bamako olu ta ye 23 ye. I campagne sababuya la bange kɔlɔsi fɛɛrɛw kuma bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen na wa a kunnafoni bɛ di bɔlɔlɔsiraw kan yaasa ka se ka maa bayirika kunnafoni. Nin tun ye Nana Kadiya Kone ka sɔrɔlo ye ONASR ka campagne kan bange kɔlɔsili ko kan. Décembre kalo tile 5 ka taa se a tile 7 ma san 2025 Palais de la Culture ye kunkanbɔ ni Festi Femme tago fɔlɔ ye. A kɛra musow ka kumada ani u ka hakili kɔlɔsili yɔrɔ ye. Hakililajagabɔ ani lafaamuyali ka fara sɔsɔli kɛnɛ o ni a ɲɔgɔnna caman olu de kɛra sababu ye ka nin festival in laɲɛnamaya. An ka ɲininikɛla Mayimuna Dawu kun bɛ yen an ka jɛ ka a ka sɔrɔlo lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Décembre kalo tile 5 ka taa bila tile 7 la san 2025 Festi Femme baaraw tako fɔlɔ kɛra Palais de la Culture la. Ɲinɛta baabu o kun ye muso bɛn sinsibere ani an ka ladalakow kɔlɔsibaga. Kabini donda la ɲɛnajɛ mankanw kun ye yɔrɔ bɛɛ minɛ. Maa minnu nana u ka feerefɛnw yira ani maa minnu bɔra diɲɛ fantan naaniw fɛ ka n'u ka sekow ani u ka dɔnkow yira. Dɔnniya mɛ an ka minɛnw ka ca musoya fɛnw na. I yɛrɛ b'a kalama an balimamuso kɛn bɛ ka musoya fɛn caman to kɔfɛ. Or que furu yɛrɛ sinsinna ye fɛn caman de. Bon a bɔnbɔnw b'an bolo parfɛnw bɛ yen wulitaw fɛnɛ bɛ yen. Tiɲɛ na ni festival ye hakilina ɲuman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an muso dɔkɛlaw ma ni nisɔndiyara kosɛbɛ. Ni festival in sababuya la a bɛna to muso caman bɛna se ka lakodɔn ni u ka baarakɛlenw ye wa o b'a to fana u bɛ se ka sannikɛla caman sɔrɔ o min bɛna dɔ fara u ka tɔnɔw kan. Bon ne hakilina ye caman di ne la parce que maliyɛnw a ka ca an ka bɔ ka nin fɛn ninnu kɛ a ka ɲi an ka jamana ma. Musow ni cɛsiri de ka kan. Surtout an musolakaw an ka wuli an ka nin fɛn ninnu kɛ. K'a fɔ ko fɛn bɛ n bolo fɛn tɛ n bolo i ka wuli ka dɔɔni kɛ a ka wusa. Muso kan ka tɔ dɛmɛ kan ka i denw fɛ kan ka famille ta. O kɔfɛ fɛn min ye exposantiw ye ni o ye muso minnu nana u ka feerefɛnw yira olu kɔni ye ni festival in ko ɲɛnabɔbaw sɛbɛkɔrɔ fo ka tila ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ni ka na u sen don ni festival in na. Ne bɛ ni festival labɛnbagaw fo kosɛbɛ wa ne bɛ tila k'a ɲini maaw fɛ bɛɛ ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ka na ni festival in na. Tago fɔlɔ la Festi Femme kɛra sababu ye ka Palais de la Culture yɛlɛma ni k'a kɛ yɔrɔ damun ye. Ka d'a kan maaw bɔra diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ fara muso kan ni tile 3 in kɔnɔ u jɛla ni ka hakilina kelen tila ni o ye de ka an ka seko ani an ka dɔnko ta ni Association Muso Defu y'a ka téléphone application min bɛ wele 0VBG bila sen kan ka bɛn ni alamisa don décembre kalo tile 4 san 2025 a bɛna kɛ fɛn ye ka ko kunbɛn ani ka muso minnu ye degun sɔrɔ olu ka ko kɔlɔsi
O la numérique bɛna kɛ fɛn ye walasa ka degun min bɛ taa ka musolakaw sɛgɛrɛ ko o kɛlɛli bere ye. An bɛ se ka ko caman ɲɛ dɔn Zenobu Gueye ka nin walawalali kɔnɔna na. ɲagata wale minnu bɛ sɔrɔ cɛnimusoya hukumu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko violence basée sur le genre bɛɛ jate adamadenw ka jɔ sariya dɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ ni bɛnbaliya bɛ yɔrɔ minnu na ni musow ni npogotigininw bɛ jate kosɛbɛ a ma ɲagataliw la hukumu kɔnɔ muso dɛfu tɔn ye fɛɛrɛ dɔ daminɛ min bɛ telefɔni ni ordinatɛriw kan n'a bɛ fɔ o ma ko application VBG min bɛ kunnafoniw di ani ka mɔgɔw bila k'u hakilinaw n'u ka degunw fɔ violence basée sur le genre kan. La cérémonie qui nous réunit aujourd'hui, c'est la cérémonie de lancement officiel de l'application 0VBG. Donc c'est une application. An bɛ application 0VBG kɛnɛ kan bi. Application do min bɛna nɔgɔya kɛ VBG dɔnni la ani ka dɛmɛ kɛ. An b'a dɔn cogo min na VBG ɲagata bɛ an kan adamadenya la. O de la an ko mun na an tɛ numérique dɔ bila sen kan o ka kɛ fɛɛrɛ ye walasa ka violence basée sur le genre kɛlɛ. An kan k'a dɔn ko ni projet in yakubayara wa a baaraw bɛ sen na kabini san 2019. An bɛ waati min na sisan walasa ka application nɔgɔya mɔgɔw ma an ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan hali ni mɔgɔ minnu ma kalan ni o ye ka kan dɔw fara a kan marakakan bamanankan fulakan fo ka taa se maninkakan ma ka maaw sɔrɔ hali minnu tɛ se ka fɛn kalan an jigi b'a kan ni partenaires ka dɛmɛ ye an bɛna se ka fɛɛrɛ wɛrɛw bila sen kan hali n'o y'a sɔrɔ i tɛ internet la i na se ka kɔdi dɔw matarafa ni o ye UUSDI ye i n'a fɔ jɛzi 1 2 3 don o n'a ɲɔgɔnnaw walasa hali ni Android tɛ mɔgɔ minnu bolo olu ka se k'u sen don application in na. Comme les jazz 1, 2, 3, ainsi de suite, pour que même des personnes qui n'ont pas d'Android puissent utiliser l'application. Adama de Sidibe n'ale ye adjoint chef ye ɲamakɔrɔ commissariat la bɛɛ ɲɛfɔli kɛ an ye VBG bɛ se ka kɔlɔlɔ minnu lase ka kɛ ni o waleya juguw ye a bɛ wele bila maaw ma minnu bɛ ni ɲagata walew kɔnɔ u ka wuli ka se olu ma walasa k'u kisi a waleyaw ma. VBG ye waleya ye a bɛ se musow ma cogo min na a ko bɛ se denmisɛnninw fana ma ten a ka kan an k'a kɛlɛ muso si kana siran denmisɛnnin si kana siran n'a ko ya aw sɔrɔ anw sigilen bɛ aw de ka laɲini kama commissariat la ani gendarmerie la pour que ka aw soutenir n'a ko bɛ se ka dan sira la cogo min na waleya ɲuman tɛ VBG filɛ nin a bɛ kanuɲɔgɔnmaw cɛtigɛ a bɛ furuw fana fara muso caman a bɛ k'u la u b'a kun u b'a muɲu mais fɛn min don a laban bɛ taa se kasara ma wa anw sigilen bɛ o de kama yan k'a kɛlɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu fana b'a ko ɲɛfɛ k'olu fana dɛmɛ a baara la. Ni fɛɛrɛ min daminɛna muso def tɔn fɛ o bɛ kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔ kisilenw bolo ka se ka kunnafoni di fɛɛrɛw sɔrɔ minnu b'a to u bɛ se ka u yɛrɛ ɲɛfɔ k'u ka hakɛw di u ma cɛ ni musoya kɛnɛya kan ani ka dɔ fara baarakɛminɛnw kan walasa k'u lakana. Nous avons développé cette application-là, c'est pour faciliter déjà la reconnaissance. An ye nin hakilina in kɛ yaasa a bɛ se ka dɔn maa caman de b'a fɔ VBG dɔw yɛrɛ t'a dɔn fɛn mun don ɲagata sugu minnu bɛ sɔrɔ a la maa caman tɛ o dɔn nin bɛna kɛ kumada ye ɲagata wale minnu b'u sɔrɔ u ka se k'u yɛrɛ ɲɛfɔ ka d'a kan a ma nɔgɔ bɛɛ ma ka taa polisiso la ka t'i ka ɲagata wale fɔ ni application in bɛ kɛ sababu ye i k'i ka ɲagata wale ɲɛfɔ i ka telefɔni kɔfɛ nɔgɔya la ne bɛ wele min bila o de ye ɲagata wale ye minnu sɔrɔ u ka application in télécharger ka d'a kan n'a y'a makun a wale kan a bɛ juguya wa a ka gɛlɛn mɔgɔw ka u dɛmɛ. De télécharger l'application parce que tant que vous allez continuer à garder le silence, personne ne pourra vous aider. Avec cette application, c'est l'aide qui vient vers vous à travers le numérique. Ni fɛɛrɛ in sarili bɛ kɛ sababu ye ka maa caman kunnafoni violence basée sur le genre kan a hakilina fora kosɛbɛ. Ni hakilina in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw ka ɲɔgɔn kunnafoni ani ka kunnafoniyaw ɲini violence basée sur le genre kan. Violence basée sur le genre ye babuba ye an fɛ yan. Ni application in sarili bɛna kɛ fɛɛrɛ ye an bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ a la cogo min na ne bolo hakilina ɲuman don. Je pense que c'est une très belle initiative d'ailleurs. Application mobile 0VBG kɔni ye ɲɛta sɔrɔ kosɛbɛ ni plan international Mali UNESCO Mali
Pacte IDEA ani ONU Mali ka fɛɛrɛ ni wariko dɛmɛ ye Spotless ka programme fɛ. A bɛ fɛɛrɛ lakika di wa a b'a ɲini ka mɔgɔ kisilo kisi yɔrɔnin kelen. N'i ko adamadenya i ko kɛnɛya. N'i ko adamadenya i ko kɛnɛya, i n'a fɔ an y'a fɔ bakurubaw kɔnɔ cogo min, sinbonbana ani wolonugubonbana kɔfɛ, wolonugubɔbana kɛlen don bana ye min bɛ ka muso caman sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ nin wagati laban ninnu na. Ni a dɔnnen tɛ mɔgɔ caman fɛ, nin bana kofɔlen bɛ sɔrɔ kɔnɔmaya ni jiginni surunyali cɛw sababu la. An bɛ se ka mun ɲɛdɔn nin bana kofɔlen na? Abudulayi Mayiga bɛ walawalali caman kɛ an ye bana in kan. An ka ɲɛmada a ka sɔrɔliw na. Makari ko don ka d'a kan bana don min bɛ muso ka ɲɛnamaya don bɔgɔ la. Wolonugubɔbana kelen don ka muso caman sɔrɔ Mali kɔnɔna na bi in na. Bon, prolapsus bɛ ne na sisan min ye wolonugu bɔli ye a bɛ san 8 ɲɔgɔn bɔ. Depuis n den fɔlɔ la n y'a jateminɛ parce que jiginni gɛlɛyara dɔɔni. Donc depuis n den fɔlɔ la n y'a jateminɛ accouchement nana tugu ɲɔgɔn kɔ. Donc finalement fa nana bɔ. Ka wolonugu bɔ k'a bila musoya kɔnɔ o ye bana cɛjuguba ye wa a degun ka bon wolomuso bɛɛ ma. Olu minnu bi k'a ɲini waati bɛɛ k'u ka kɛnɛya tɔbɔtɔ walasa u bɛ se ka bange kɛ cogo min na lafiya kɔnɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛ ma ye a la. Prolapsus ne ta sababu kɛra bange den sɔrɔ de y'a lase ne ma. Tin kɔnɔna gɛlɛyaw denw bɛ bonya donc jiginni tɛ nɔgɔya o de y'a lase ne ma. Min b'a bila muso na a ka ca cause ka ca. Cause dɔ ye wolonugu de bɛ baara kɛ n'i ye kɔnɔ ta. Ale de bɛ den mara kalo kɔnɔ. Donc i jigin o jigin normalement parce que fasaw de bɛ wolonugu minɛ. Fasaw de bɛ wolonugu minɛ ce qu'on appelle les muscles et les ligaments o de bɛ wolonugu minɛ. Donc à chaque fois n'i bɛ jigin à chaque accouchement o fasa ninnu b'u yɛrɛ labila pour que den ka se ka bɔ nɔgɔya la. Bon muso minnu bɛ kɔnɔw tugu ɲɔgɔn na a bɛ kɛ to terme muso minnu bɛ kɔnɔw tugu ɲɔgɔn na a bɛ se la multiparité wolonugu bɛ baara kɛ kosɛbɛ. Donc à chaque fois ni fasaw bɛ labila u mana jigin éducation kɛ wolonugu bɛ yoba. Donc ni wolonugu yobara o b'a sɔrɔ musoya fɛnɛ dayɛlɛ la parce que den bɛ bɔ musoya de fɛ. On a ce qu'on appelle l'élargissement vaginal. Donc wolonugu bɛ place sɔrɔ ka jigin ka na musoya la. O de ka teli mun sɔrɔ ani minnu fari ka bon ni fari ka bon on a ce qu'on appelle l'hyperpression abdominale o bɛ bonya n'o bonyana o bɛ poids bila wolonugu kan. Ani ɲɛgɛnɛbara ni aw bɛ hakɛ to banakɔtaa marayɔrɔ kan. O mana kɛ wolonugu bonda bɛ jigin ka na musoya la. A bana mana muso minɛ a kɔlɔlɔ ka bon a bɛ se yɔrɔ la muso tɛ se ka walawala ka d'a kan a kuma dɔw fɔ man di. N barakɔrɔlaw bɛ to k'an dimi sugunɛmisɛnninw bɛ bɔ banakɔtaga ninnu tɛ se k'a si minɛ o de bɛ n sɛgɛn kɔnɔ kosɛbɛ. A kɔlɔlɔ fɔlɔ ye jumɛn ye a bɛ dankari muso ka den wolo la wolonugu mana jigin n'a tɛ yɛlɛ a bɛ jigin ka na fo musoya yɛrɛ da la k'a tɛ yɛlɛ problème bɛ kɛ problème d'infertilité bɛ kɛ. O mana bɔ yen nɔ problème fɔlɔ filanan min bɛ kɛ o ye mun ye a bɛ dankari furulabato la wa furulabato la dimi bɛ k'a la walima muso tɛ a bɛ hakɛ to a tɛ satisfaction sɔrɔ furulabato la bilen. Walasa wolonugubɔbana bɛ se ka kunbɛn cogo min na ani a ye muso minnu sɔrɔ u bɛ se ka furakɛ cogo min na kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw cɛsirilen don i n'a fɔ association au cœur de la santé. An ka association yɛrɛ kɔnɔ an bɛ bana minnu lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ an b'a essayer ka olu de kɛlɛ. Munna an ye prolapsus yɛrɛ ta kosɛbɛ k'a don ba la parce que dogoyɔrɔ bana de don. A dun bɛ muso sɔrɔ a kɛtɔla ka nin dɔ de di. Donc n'a ma ɲɛ ko jiginni kɛtɔla bana dɔ y'i sɔrɔ o bana in ka tila ka kɛ sababu ye k'a kɛ bolokɔfɛtɔfɛn ye. Vraiment ça c'est quelque chose min bɛ mɔgɔ jɛnatigɛ yɛrɛ nege bɔ mɔgɔ la. Donc o de la an ye a kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ko an bɛna prolapsus kɛlɛ kɛ kosɛbɛ. A bɛ muso minnu na ka se k'a ɲini u ka prise en charge bɛ se ka kɛ cogo min na ka d'a kan i bɛ taa sɔrɔ a bɛ muso caman na mais a furakɛli se tɛ u ye. Togodala muso ninnu a ka ca olu de fanfɛ kosɛbɛ a b'olu de sɔrɔ. Donc ni prolapsus dun y'i sɔrɔ étape de don jusqu'à 4. Donc i bɛ taga ye 3 tɔ ninnu bɛɛ bɛ se ka furakɛ mais n'i sera 4nan na fo a ka opérer o se tɛ muso ninnu ye. Donc o de la an bɛ combat kɛ walasa bana in ka se ka lakodɔn n'a lakodɔnna mɔgɔw ka se ka sɔrɔ fana minnu bɛ se ka a banabaatɔ ninnu furakɛ cogo min na. Wolonugubɔbana bɛ muso caman ɲugun don u yɛrɛ la ka d'a kan bana gɛlɛnmanba de don nka tuma dɔ la somɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ a tigi jigi ye k'a ka bana latɛmɛ. Ne buramuso tɛ ani cɛ ani kɔrɔmuso dɔ n y'a ɲɛfɔ olu ye olu kɔni bɛ k'an soutenir n'o tɛ mɔgɔ si t'a kalama parce que n'u nana bɔ a kalama u bɛna filɛli ɲɛ dɔ ye ɲugun bɛ don n yɛrɛ la donc n kɛlen don k'a dogo u la ni mɔgɔ 3 kɔni b'a kalama bon olu bɛ k'an soutenir fɛnɛ. En tant que membre de la famille a ma nɔgɔn mais a bɛ se ka
ale sɔrɔ cogo min an bɛɛ ye muso ye a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ ten tɔ n b'a la rasiri ka da o kan a bɛ mɔgɔ fana na u mago b'an na surtout somɔgɔw u mago b'an ka soutien na an ka soutien émotionnel an ka yira la k'a fɔ ko an bɛ o kama k'u kelen tɛ ale sɔrɔ cogo min na a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ ten tɔ. Wolonugubɔbana kelen do fɛn ye bi dɔ bi ka fara min banabaatɔw kan Mali kɔnɔna na wa o kelen do jɔrɔnakoba ye. Les études récentes ɲinini minnu kɛra u ma mɛn o y'a yira k'a fɔ a ka ca kosɛbɛ kɛmɛ sara la n'i ye musow ta muso 60 bɛ yen nɔ wolobonda bɔra u la ka sɔrɔ u ma tila den wolo la c'est-à-dire u ma don phase de ménopause kɔnɔ. Maintenant 40% de ces femmes là olu de tilala den wolo la c'est-à-dire ka daminɛ san 55 ka yɛlɛ olu de wolonugu bɔlen don. Maintenant o muso ninnu si bɛ taa san 40 ani dɔɔni a bɛ minnu na Mali la mais a yirala k'a fɔ a ka ca Mali la kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ dɔw tɛ se n'a ye dɔgɔtɔrɔso la mais a ka ca. Sin bon ani wolonugu bon kɔfɛ wolonugubɔbana bɛ fɛn caman tiɲɛ musolakaw ye o bɛɛ n'a ta a bana bɛ minnu na u jigi b'a kan k'u bɛna bɔ a gɛlɛya kɔnɔ wa u ka laɲini fana tɛ a k'u musotɔɲɔgɔnw sɔrɔ. Ayiwa ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ k'u k'an bɛn diɲɛ waati bɛɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.